An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na alamisa n'o o ye avril kalo ale tile 4 ye san 2024 sunkalo ale tile 25 a fɔ an tɔ tora tile 5 ye kelen ya an bɛna an dogoli daminɛ cɛ so t'a bɛna dabila o parce que n'i donna so sisan min bɛ fɔ e yɛrɛ b'o dɔn nin waati ma nɔgɔn dɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma sɔgɔmada in na minisiriw bɛ laadala lajɛ min kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko conseil des ministres an ka kuma fanba bɛna tali kɛ ale ɲɛfɔli la maaw ye kuma minnu kɛra yen keba k'aw labɛn stade Mamadu Konate k'o banna Katikaw ka stade kura k'o banna k'olu kurumukali bɛna na kɛ ministre Diop ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kan ka kɛ Gambikaw fɛ yen ni juga wale ni bamaja wale kɛba bɛ se ka kɛlɛ cogo min silamɛ jamanaw fɛ o baara min kan ka kɛ Mali kan ka ye o la ale ye dɔ ɲɛfɔ o la Sirabaga Kasara o fana ministre n'o ye Madina ye anw yɛrɛ ka seri cɛɲi biri t'anw kɔrɔkɛ ye de o bɛ biri y'anw kɔrɔkɛ ye dɛ Madina ye sɔgɔla kɔnɔ k'a de ye Segu koyi i t'o kalama n k'o fana Sirabaga Kasara k'a bɛ ka kɛ dafara ye fɛɛrɛ minnu tigɛra ale ye dɔ ɲɛfɔ conseil des ministres la o conseil des ministres kelen in fana kɛnɛ kan ministre min bɛ sɛnɛko kunna sɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo di ani an yɛrɛ bɛ se k'an taabolo kɛ cogo di Elhaji Gamu n'ale ye Kidali gouverneur ye a ko ko nin tubabukalo in tile 17 k'a b'o di maaw ma jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo Kidali marabolo kɔnɔna na gouvernement tɔgɔ la e maa ye fonctionnaire ye k'i dalen don fan wɛrɛ fɛ ni o tɛmɛna gouverneur ko k'ale b'a jɔ a jɔyɔrɔ o ma tɛmɛ ka bɔ yen Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen Côte d'Ivoire anw ka Kɔlɔnjɛba cercle maaw olu taara ye olu bɛ se ka kuma cogo min denmisɛnninw tali ka taa n'u ye Moritanikaw fɛ yen u ɲinini ka t'u bila kajibina baaraw la an na dɔ fɔ o la ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sɔgɔmada in na min ye Amara Nuhu Keyita ale bɛ yan Keba Ibrahim Jalo bɛ yan ka fara ne yɛrɛ kan an tɛna lɛrɛkutigɛ caman kɛ bi Keba o ka fɔ a ko la dɛ parce que politique mɔgɔ ninnu ka ko ninnu filɛ nin ye u b'a kɛ komi an tɛ ɲɔgɔn dɔn o de bɛ diginɛ na u ka ko la k'a sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn dɔn ni min ko n ko an b'a da bɛ ka taa fa min koyi mais sɔgɔmada la an ka ci ka ca an k'olu to yen fɔlɔ an k'olu to yen mɔgɔ mun yɛlɛ ko bɛ ne na nin bɛɛ la i b'o dɔn groupe mun b'a fɔ ko IM mɔgɔkɔrɔw ala ka hakili ɲuman d'an ma bani maanifin ni i dɛsɛra k'i sigi kuma dɔ to kunna i k'i wuli kuma dɔn to tigi maa min ta ye to ye o ti to fo ko maa si tɛ bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔ fɔ so n bɛ daw ma sɔgɔmada in na u k'olu ɲini k'olu kɔrɔ dɔn fanɛni t'a ban banɛni t'a ban ɲɔgɔnmɔgɔdɔni t'a ban tɔgɔcɛn t'a ban wulikajɔ sugu sugu bɛ o si t'a ban ko ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye o de ko don a tɛ ka kuma tɛ maa minnu bɛ girin ko transition olu hinɛ de b'ale la parce que n'u bɛ transition na o tɛ girin ko transition Keba an tɛna na kuma caya bi sɔgɔmada in na Kidalikaw fɛ yen ko directeur régionaux faso ka cakɛlaw ko ni avril kalo in o tile 17 b'u bolo san 2024 u ka segin ka na u sigiyɔrɔw la Elhaji Gamu général ale min ye Kidali gouverneur ye k'a b'a ɲini maa o maa fɛ jɔyɔrɔ b'i bolo gouvernement tɔgɔ la Kidali
yani avril kalo tile 17 cɛ i k'i ka kasaw cɛ i ka segin ka na Kidal kɔnɔna na a n'a marabolo i ka n'i ka baara kɛ a ye sɛbɛn bɔ kunu u b'a fɔ min ma nanzarakan na ko circulaire k'o ci maa minnu bɛ yen n'olu kan ka nin baara ninnu kɛ gouverneur y'a jira k'a fɔ ko olu nana ka mɛn ko maa caman bɛ bi u tɛ ka taa baarakɛyɔrɔw la wa u tɛ ka kun fɔ u ka baarakɛbaliya kun fana na o waati kelen fana na baarakɛyɔrɔ ninnu lankolon bilalen don dɔw yɛrɛ bɛ directeur kelen pe o de maa ye min bɛ taa baara kɛ gouverneur ka welewelemada in k'a bɛ se maa minnu kɛlen don ka u sigiyɔrɔw bila nin waati in na ko yaasa u ka se ka segin ka na Kidal kɔnɔna na Kidalika minnu yɛrɛ bɛ yen olu ko fanga yɛrɛ ka yebaliya ale ni fanga ka baarakɛyɔrɔw jɔli k'o bɛ k'a to bi foyi tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ koyi min ye gouvernement ye ale ka maa mafalen minnu bɛ yen n'olu ye directeurw ye o kelen kelenninw de nalen don baarakɛla t'u bolo wa hali n'olu taara ka so k'u bɛ taa dumuni kɛ walima ka taa ɲɔgɔn ye la gouvernorat la o ye baarakɛyɔrɔ yɛrɛ jɔlen ye pewu f'u ka segin ka na maa tɛ yen min bɛ se ka baara kɛ Kidalikaw y'a jira k'a fɔ ko o fana ko min bɛ far'o kan bi o ye k'a fɔ baara yɛrɛ kɛcogo maa minnu bɛ yen n'olu kan ka don nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na fɛɛrɛ ni dabali min kan ka tigɛ yaasa ka se ka dɔ bɔ olu ka degun na ka kɛ ni faso ka calatigɛ jɛkulu ninnu faso ka baarakɛ jɛkulu ninnu sigili a n'u baarakɛyɔrɔ b'anw nali ye k'o kɛlen don bi jɔrɔnakoba ye olu bolo ko sabula a bɛ baara gɛlɛya Kidal ale kɔnɔna na Kidal kelen tɛ han Gawokaw fana fɛ yen ko baarakɛyɔrɔ caman bɛ yen bi olu dayɛlɛn tɛ kabini san 2012 san ni Gawo bingali ninnu kɛra ko min ye baarakɛla caman ye k'olu ye 5 don fiɲɛ na ka n'u sigi Bamakɔ yan a bana ta u b'u ka sara ta kalo kalo on sont payés nga on sont jamais allé travailler ko la ko k'a ɲini gouvernement fɛ a k'i jɔ a jɔyɔrɔ baarakɛlaw ka lafasajɛkulu ɲɛmaa min bɛ Gawokaw fɛ yen n'o ye Amadu Abdulayi ye ale yɛrɛ ka laseli la a ko olu baarakɛlaw k'olu yɛrɛ kɔni bɛ degun caman de kɔnɔna na ko don o don olu bɛ nkamun da yaasa k'a fɔ maaw ye u ka segin ka na nka k'u tɛ na koyi secrétaire général INTM Gawo kɔnɔna na a ko bi k'a kɛlen don degunba de ye Gawo ma ko wa ko Gawo yɛrɛ kelen tɛ koyi k'ale lafasajɛkulu yɛrɛ bɛ wuli ka jɔ minnu kɛ yaasa ka se ka baaraw kɛ k'olu si tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ n'i ye a jateminɛ Gawo ni an ka kɔrɔnfɛ jamanaw la a bɛ fɔ mun ma ko impôt baarakɛyɔrɔw trésor baarakɛyɔrɔw bankiw ni trésoriw cɛ baarakɛyɔrɔw ko ninnu bɛɛ lajɛlen datugulen don Tɔnbɔkututaw yɛrɛ k'o so dɔw yɛrɛ kɛra dunanjigiso ye trésor ni impôt baarakɛyɔrɔ k'a kɛra dunanjigiso ye ko fɛɛrɛ kan ka ɲini u la u kana Menakakaw ko k'olu kɔni salen don ni gouverneur kelen tɛ wa ani polisiw ni gendarmew ni gardiw ni sɔrasiw k'a tɔ si o t'olu fɛ yen min ye u ka académie directeur ye o bɛ école kɔnɔ n'o ye Sidi Kalili ye k'ale kɔni b'a ka baaraw kɛ nka école karamɔgɔw wa u bɛ deli de a ye na an ka nin kɛ sa a ye ɲa examen setɔ don a ye na tile 2 nin kɛ k'u b'u kɔ don nka ko da bɛ directeur de académie ye Sunata ye ni kalo sara dɛ k'ale ni heure ni kelen farala u ka wari jiginbaliya kan u ka compte kɔnɔ u bɛ fa tigɛ ka bɔ cɛ ka téléphone na ko jamana min bɛ tan maaw b'a la ko souveraineté u b'a la ko démocratie multipartisme kɛnyɛrɛ ye ko nka k'olu bɛ se cogo di hɔrɔnya la ka jamana wari ta k'o dun u tɛ ka baara kɛ kibaruyaw bɛ ka fɔ olu ma jamana yɛrɛ fana ɲɛmɔgɔ dɔw ye minnu gɛn ka taa so k'u jagoya bila ka taa so n'o ye PAJJ 52 personnes ye n'olu bɛ ka sara ta jamana yɛrɛ fana kan k'o fana lajɛ ninnu ta ye k'olu bɛ siran ko kɔrɔnfɛla la nka dɔw bɛ Bamakɔ yan olu ye PAJ baarakɛlaw olu gɛnna u ka baarakɛyɔrɔ fɛ k'u bila ka taa so maa tɛ ka kuma o fana na o ko fana ka sɛgɛsɛgɛ kɛ mun de bɛ yen donc kɔrɔnfɛla la dugudenw caman y'a jira k'a fɔ k'u ka laɲini ye min ye bi maaw ka segin ka na koyi gouvernement jɔyɔrɔ bɛ maa bolo n'u bɛ baara kɛ faso ka baara la Tɔnbɔkutu Gawo Kidal ani Menaka k'u b'a ɲini u ka segin ka na maaw bɛ yen gouverneurs bɛɛ bɛ yen n'i y'a région fɛn fɛn ta gouverneurs bɛɛ bɛ yen n'i y'a ta fana sɔrɔdasiw bɛ yen polisiw bɛ yen olu bɛɛ ye faso ka baarakɛla de ye koyi kiba
tɛ se k'a kɛ k'aw tɔgɔ ye ko bon sanpɛrɛ bɔbu kana na n kama jimeka cɛni jɛrɛ baara min bɛ senna nin waati na ka ɲɛsin sirabankako ma segu ta k'o baara kɛra nin dɔgɔkun in kɔnɔna na anazɛr ale taalen ye ale kɔni ye baaraw nun tigɛ min ye segu yɛrɛ yɛlɛmana k'a fɔ ɲɛmaadanga naaninan ye n'o o ye bamusa ture ye ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye bagi fana ye ka taa se mafalenw caman ma k'olu ni sɔrɔsilakaw ni finitigilakaw minnu bɛ yan ni polisilakaw u bɛɛ lajɛlen taara sa yaasa baara in ka se ka kɛ u ɲɛna segu agence n'o o ye a anazɛr yɛrɛ ɲɛmaaba ye segu sa bagi tarawele ale fana tun bɛ ko in ɲɛmaaya la yen yaasa ka se ka sirabagako a kasara n'a kɔlɔlɔw u b'a fɔ min ma sa ko forum régional de la sécurité routière n'o baaraw bɛ ka kɛ mali fantan naani fɛ ko segu ta k'o timɛna an ka sogo ani an ka mangoro ka taa fara an ka situlu kan ko ninnu kɛlen don ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye diɲɛ fɛ bi ba 15 n'o o ye baarakɛlaw ye a hukumu kɔnɔna na ko olu sera ka dɔn k'u lakodɔn baara bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min jɛkulu min sigilen don an fanfɛ bolo fɛ yan sa n'u b'a fɔ ma ko programme d'appui compétitivité de l'Afrique de l'Ouest PACAO Mali ale de ye wuli ka jɔ kɛ sa k'a lajɛ maa jumɛn ni maa jumɛn yɛrɛ wuli ka jɔ ka baara bɛnnen don sogo feereli ma dɛ mangoro ale ni situlu ko jɔnni b'o o baaraw kɛ dɛ ko ka olu lajɛ o de senfɛ sa u y'a yira k'a fɔ ko maa 15 olu kɔni sugandira dɛmɛ na kɛ olu ma a maa ninnu caman u bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na sa o ye Kayi ye Kulukoro Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ ale ni Segu olu bɛɛ lajɛlen bɛ a la ko nka ko n'Ala sɔnna ma kimɛli a tɛna dan ninnu ma Mali région tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna na u t'a sɔrɔ a la Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ ko nin waati in na ko maa minnu bɛ yen sa n'olu kɔni bɛ denmisɛnninw funankɛninw ta ka taa n'u ye Moritanikaw fɛ ka t'u bila degun sugu bɛɛ lajɛlen na Mariam tɔgɔ dɔ ko Ala y'ale kisi koyi n'o tɛ ko ale kɔni ko a kun taalen don di dɔ ma Moritani k'u y'a kɛ ko jɔn degun tɛ degun ye gɛlɛya tɛ gɛlɛya ye Mariam yɛrɛ somaw ni olu bɛ kɛnɛdugukaw fɛ yen olu yɛrɛ ye min fɔ k'olu ka nisɔndiya barika bonyana ko u den seginna ka na u cɛma su ni tile den daani de bɛ kasi la ja maaw de bɛ anw fɛ yan minnu bɛna maaw fara ɲɔgɔn kan Bamakɔ yan k'u sasa k'u bila ka taa tɛmɛ Ɲoro fɛ n'u bɔra Ɲoro fɛ sa u bɛ sɔrɔ k'u bila mobili kɔnɔ ka taa n'u ye Moritani n'i taara wa nimero de b'i ka koyi e ni hɛrɛ de farala kɛnɛmana yeli wa a ye fɔ jɔ don ko nin waleya in cɛjugu in nin bɛ an ni Moritani cɛ a mɛnna ko maa caman da dilen don a kan ko nka ko fɛɛrɛ kan ka ɲini a la a bɛ se ka ban cogo min na Mali ale ka dancɛ wɛrɛ fana bɛ yen tuguni n'o ye an ni Côte d'Ivoire ye dɔgɔkun laban in na a kuma kun cayara kosɛbɛ min ye Kajolo Kɔlɔnjɛbakaw olu ka cercle ɲɛmaa sa n'o ye préfet ye ani délégation belebele olu kɔni taara u yɛrɛ sɔrɔ sa Tɛngɛrɛlakaw fɛ yen baara bɛ se ka kɛ cogo di nin jamana fila in u ka se ka ɲɔgɔn faamu a bolo ni ɲɔgɔnma ko la kɔnɔwarikaw ta o ye muso ye n'o ye Tɛngɛrɛla ale préfet ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin ɲɛna kosɛbɛ ko ŋunuŋunu cayara kuma caman bɛ ka fɔ ko k'a sɔrɔ fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen bɛ kan kelen fɔ u bɛɛ lajɛlen bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko wa ko ni hakilisigi ni basigi mana don a ko la ko maaw na fɔ ɲɔgɔn kɔ jɛrɛ in ko a kɛkun ye o ye baaraw bɛ senna n'Ala sɔnna ma a mana wolo jaabi min na an na o da maaw tulo kan ministre de l'administration territoriale ministre d'État n'o ye porte-parole du gouvernement ye a tun ye M5 RFP 3 bisimila n'o ye imamu 3 tɛ dɛ olu tɛ sabanan ya M5 RFP Malikura nin tɛ M5 RFP 3 ye imam Umaru Jara ale n'a ka maaw Muntaka Talu Jamilu Bitaru a n'a tɔw bɛɛ lajɛlen k'olu taara ye k'a olu bisimila olu kɔfɛ kalo in tile 2 ani IRD fana ye ɲɔgɔn ye IRD mɔgɔw ye bataki kɛ ko olu u ka bureau exécutif national n'o ye Union pour la République et la démocratie Sumala Sise ka bɛrɛbɛrɛli tɔn a ɲɛmaaya n'o bɛ Gwaɲɔn Kulubali bolo ko olu kɔni ministre d'État ministre de l'administration territoriale olu y'a bisimila a y'olu bisimila arabadon tarata don sa kɛ tarata ko olu bɛɛ lajɛlen taara sɔrɔ a ka bureau la yen u ka kuma k'olu ye tali kɛ mun kan jamana kɔnɔ kumaw degun minnu bɛ yen bi élection kɛ kumaw ka taa se transition yɛrɛ k'u forili ma k'u ka kumaw ye tali kɛ nin na
ko waliya ni baara min bɛ se ka kɛ basigi bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min min ye yɛlɛmaba minnu fana bɛ se ka kɛ yaasa min ye kalata bɛ se ka sigi sen kan kalata min ni bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ jɛlenya la k'u ka kumaw ye tali kɛ o la min ye retour à l'ordre constitutionnel normal k'u ye o fana kuma fɔ ko n'i ye kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'u jateminɛ sa ko siga kɔni tɛ min na fiyewu k'o ye k'a yira k'a fɔ bi ko mali mago bɛ calatigɛ jɛkulu la n'an b'a fɔ olu ma ko institution minnu bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka kɛɲɛ ni jamanakuntigi ale yɛrɛ ka hakilina ye n'o ye colonel Asimi ye ani malidenw ka laɲini belebele IRD maaw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni nisɔndiyalen bɔra jɛrɛ in kɛnɛ kan koyi ko ministre d'État k'a ye ɲɛfɔli kɛ olu ɲɛna ordre constitutionnel bɛna na kɛ cogo min min ye laɲiniw ye ani ka kɛɲɛ ni hakɛw ye IRD yɛrɛ bɛ min ɲini nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa k'o de ye k'a ɲini furancɛla fanga maaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'u lamɛn yaasa u ka se k'u bolo da kalata ale dɔgɔdali n'a baaraw kɛcogo n'a bɛ fɔ ma chronogramme min bɛ se ka bila sen kan bɛɛ lajɛlen jɛra ni min ye k'u ka jɛ n'o ye u k'o sigi sen kan ko min ye ɲɛfɔliw ye n'o ye kalatako kuma yɛrɛ barosigiw ye k'u ka olu fana dayɛlɛ IRD y'a yira fana k'a fɔ ko ale y'a ɲini minisiri fɛ ko waati ni waati na jɛrɛ min tun bɛ kɛ minisiri yɛrɛ fɛ n'a fɔ ma ko cadre de concertation minisiri ni parti politique ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye bɛrɛbɛrɛlitɔnw ye ko k'o sigi sen kelen kan yaasa o bɛ se ka kɛ cogo min na kuma bɛɛ lajɛlen fɔyɔrɔ ka k'o ye maa kana bɔ maa la bɛɛ ka wele IRD maaw y'a yira ko ka kɛɲɛ ni gɛlɛya minnu bɛ yen bi n'olu gɛlɛyaw ka ca ka kɛrɛn ni an ka jamanadenw yɛrɛ ka degun ye ko IRD bɛ bɛɛ lajɛlen wele ko an ka ŋaniya kɛ kelen k'an diinɛ kɛ kelen ye min ye furancɛla fanga maaw ye k'u dɛmɛ waati gɛlɛman minnu bɛ yen k'olu latɛmɛ ko yaasa an ka jamana a bɛ se k'a yɛrɛ sɔrɔ cogo min Bamako nin kalo in tile 2 IRD ɲɛmaaba n'o ye honorable Gwaɲɔn Kulubali ye an b'a fo ale fana ye katika ye Seku ka tɛ katika don Gwaɲɔn kɔni sisan sa an bɛna an ka sara belebele kɔnɔ n'o ye conseil des ministres ye nin ka di Amara yɛrɛ i b'a fɔ ale niyɔrɔ b'a kuma na conseil des ministres lajɛ min ni a kɛra kunu araba avril kalo tile 3 a kɛra Kulubakaw fɛ yen yɔrɔ min bɛ yen sa n'u b'a fɔ ma ko salle de délibération palais de Kuluba ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo o ye colonel Asimi Goyita ye k'u kan ka baara kɛ kuma la kɛ ko minnu kan sa ko u y'olu bɛɛ lajɛlen fɔ k'u dantigɛ conseil des ministres ko a ye sariyakisɛ dɔw ta ani ka ministre dɔw lamɛn u ka waleyaw la o de senfɛ sa ministre min bɛ yen ni ale bɛ an ka sirabakow kunna ale ni donitakow kunna n'o ye Madina ye madame Dambele Madina Sisoko a ko ale ye jɛrɛ dɔ kɛ ko ka se ka décret dɔ ta k'o sigi sen kan ko décret in ko o bɛna na kɛ ministre so damadɔ ani ɲɔgɔn cɛ yaasa min ye sirabanga kasaraw ye fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ o la cogo min ministre y'a yira k'a fɔ ko bi ko sirabanga kasara k'a bɔra ko la koyi k'a kɛlen don balawu ye k'a daminɛ a lamɛn ka ɲɛrɛ kɛba san 2017 ka n'a bila san 2023 la ko sirabanga kasara 58 615 o de kɛra an ka jamana kɔnɔ maa minnu bɛ yen bi n'u sirabanga kasara min kɛra an ka jamana kɔnɔ o hakɛ ye o ye ko n'i y'a jateminɛ maa 54 892 ko olu de ye maa joginnen ye maa 4 119 ko olu de fatura k'o senfɛ ko n'i ye nin ta ka nin lajɛ ko nin ye degun ye degun min bi ni a kɛlen don ka na sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ ko wa fana k'a kɛlen don ka sirabanga kasara yɛrɛ nɛgɛbɔ maaw la o de kama sa ko ale ka ministre so olu ye hakili jagabɔ kɛ k'a yira k'a fɔ ko min ye sirabaga kasara yɛrɛ ye k'a ko kimɛrɛ ka dɔgɔkun kelen sigi fana yaasa ka se ka sirabaga kasara kow faamuya o tɛmɛnen fana kɔfɛ min ye siraba yɛrɛ ye goudronbaw ka sira caman k'olu dilan ko olu y'o baaraw kɛ ko ka maaw bɛ yen minnu bɛ sirabaga kasara ko ɲɛnabɔ k'olu bila olu ka kalan kɛ olu kunna k'u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ ko bɛɛ tɛmɛnen sa u kɔni ye u tɛgɛnɔ da sɛbɛnna sɛbɛn min n'u b'a fɔ ma ko stratégie nationale de sécurité routière min b'a daminɛ san 2021 na ka taa se san 2030 ma ko nin bɛɛ lajɛlen sɛbɛnw sigilen sen kan ko sirabaga kasara b'i sɔn koyi o de la olu y'a ye k'a fɔ a tɛna na da olu ka ministiriso ma u mago bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ ministiriso wɛrɛw yaasa u k'u bolo di ɲɔgɔn ma ale nana ni sɛbɛn min ye o sɛbɛn kɛkun ye o ye yaasa ale ni ministiriso wɛrɛw u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ baara min b'a to ɲɛ bɛ sɔrɔ nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen na min ye comité ministériel in ye ni ale sigira sen kan
ana kimɛli kɛ ka ɲɛfɔli kɛ yaasa jamanadenw bɛ se k'a faamuya cogo min minisiri min bɛ musaka ko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Aluseni Sanu ye ale ka kumaw ye tali kɛ hiji taga a labɛn cogo ani hiji ko kan ka kɛ cogo min na a y'a yira k'a fɔ ko ale nana ni décret ye décret min ni a y'o ta sa yaasa jama ka jɛ n'o ye conseil des ministres la o bɛ tali kɛ sugubulon na sugubulon min bɛna na an ka hiji taalaw ta gouvernement taw ka taa n'olu ye ani u bɛ u lakodɔn sɛbɛn min don n'a bɛ fɔ o ma ko barji an'u ka bagages bɛɛ lajɛlen taali n'u segili hiji tako ɲinan ta ye sa kɛ hiji san 2024 o sugubulon ko u y'o kɛ koyi u ni maa min bɛnn'o la Mali gouvernement ale ye yamaruya di Egypte Kalis Voyage Star ma k'o ka baara in kɛ sefa wari miliyari 2 miliyɔn 980 ani 204 ko o de kan ka don wari in bɛɛ o de kan ka bɛn hiji taga bɛɛ lajɛlen ma Mali gouvernement ale ka fan fɛ miliyari 2 ani a kunkanfɛn ko Mali y'o di ni société ma sa ka se ka Mali ka gouvernement hiji tagalaw k'u la taa k'u la segin ka na hɛrɛ ni baden kɔnɔna na ko kalo 2 u kan ka baara in kɛ o de kɔnɔna na wa min ye baara in ye fana ni o ye hiji taga ye k'a kan ka kɛ sira min fɛ k'o de filɛ nin ye hiji tagalaw olu bɛ taa ka taa bato de kɛ ka Ala deli ka Ala ko suma min ye hiji ye avion minnu kan ka taa n'olu ye olu labɛn cogo n'u taa cogo n'u segin cogo olu baaraw kan ka kɛ cogo min na Aluseni Sanu y'o o bɛɛ lajɛlen bɛndɛgɛmɔ k'o ɲɛfɔ gouvernement maaw ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa minisiri min bɛ sanuko kunna an ka jamana kɔnɔ n'o ye Amadu Keta ye ale fana ye laseli kɛ laseli in senfɛ fana ale fana nana ni décret ye décret min b'a to bi jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ dugujukɔrɔ nafaw bɔ k'u sɛgɛsɛgɛ k'u bɛrɛbɛrɛ k'u lajɛ ale bɛ se ka sariya kisɛ sɔrɔ cogo min na ka se ka baara kɛ cogo min na o décret in kɔnɔ y'a yira k'a fɔ ko o bɛna nɔrɔbilali kɛ ka tɛmɛ kɔrɔlen na kɔrɔlen min tun bɛ yen yaasa min ye Mali yɛrɛ ye dugujukɔrɔ nafa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ni dunanjugusow ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko bi k'an ka jamana kɔnɔ ko soba dɔw bɛ yen o soba belebeleba in tɛ dɔwɛrɛ ye o ye Institut National des Arts ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko INA ko n'i ye Bamakɔ INA in ta k'a jateminɛ kalanso don min ye sanayɛlɛ kalanso seko ni dɔnko kan ale ni seko ni dɔnko baaraw fo ka taa se animation socio-culturelle ma so in a dayɛlɛla Bamakɔ yan san 1973 san o tɛ bi ko ye dɛ k'a tɔgɔ fɔlɔ o tun ye Maison des Artisans du Soudan ye o tɛmɛnen kɔfɛ sa ka na se bi ma min ye kalanso in ye a ye seko ni dɔnko olu maa caman olu ye kalan kɛ yen ka ɲɛ sɔrɔ ko la ka taa se kunnafonidilaw ma minnu bɛ animation kɛ nka nin waati in na ko so in a ye gɛlɛya sɔrɔ n'o o ye gɛlɛya jumɛnw ye o ye k'a fɔ a yɔrɔ n'a lamini bɛɛ lajɛlen kɔni yen kɔni tolila ka yen tiɲɛ sigi gɛlɛyara ekɔlidenw olu tɛ se ka kalan kɛ o de la k'u y'a bɔ yen k'a ta ka taa n'a ye pankuru kɛnɛ na nin waati in na sa so in yɛrɛ dilanlen don cogo min u b'a fɔ min ma ko sudankaw bolonɔ n'u sudankaw ka baarakɛ cogo ye k'a jɔlen don o jɔ cogo in na so min don bila so tɛ a bɛ fa min na fana n'o a bɛ dugukolo min fana kan fana o bɛ commune 2 de kɔnɔna na Bamakɔ yan k'o de la u y'a ɲini gouvernement fɛ sa sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔlen kɔfɛ so in kɔni ka bila patrimoine la min ye miiri ni taasi bɛ se ka kɛ ni min ye ka kɛɲɛ ni an ka jamana yɛrɛ tariku ye yaasa a kana tunu fewu o hukumu kɔnɔna na sa so in kɔni bɛna bɔ INA la nka seko ni dɔnko baaraw olu na kɛ a kɔnɔna na an dogoli y'a yira k'a fɔ ko décret in kɛkun ye min ye ni so in bilar'o la a na kɛ kalankɛyɔrɔ ye a na kɛ musée ye ekɔlidenw yɛrɛ na to ka na taasibila kɛ yen ni maa min b'a fɛ ka taa i ka ɲɛnajɛ kɛ i n'o kɛyɔrɔ sɔrɔ k'u n'a dilan k'a ɲɛ k'a sɔrɔ a ma ci a ma feere maa ma a bɛ to gouvernement ale ka hukumu kɔnɔna na n'o ye INA ye communication hukumu kɔnɔna na ministre des affaires étrangères n'o ye cɛja ye Ablaye Diop ale y'a da conseil des ministres tulo kan sa ko n'Ala sɔnna a ma ko min ye silamɛ tɔnw ye n'o ye coopération islamique ye o ka lajɛ kan ka kɛ mɛ kalo tile 4 an'a tile 5 banjulikaw fɛ yen Gambi jɛrɛ in k'a kɛkun ye min ye ka cɛfɔ ni kan bɛ kɛ silamɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ adamadenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ se cogo min na k'u hakilina fɔ n'u ka diinɛ ko ye ko Mali yɛrɛ bɛ nin ko ninnu na a mɛnna jamana 57 o de bɛ jɛkulu in kɔnɔna na Mali bɛ o la min ye jɛrɛ in ye a ta ko 15 na o de kan ka kɛ Gambikaw fɛ yen k'o kɛkun ye min ye ka bɛn ni kelenya sinsin ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni cɛfɔ ni kan bɛɛ yiriwali kuntalajan don nasigiw k'olu kɛ min ye nijugawale ni bamacawale ka se ka o kɛlɛ ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔna na ko ni Mali sera kɛnɛ kan ye
job ko a bɛna kɛ sababu ye mali yɛrɛ fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ min ye lajɛ min kɛra arabi saoudite kaw fɛ san 2019 n'o kimɛliw kɛra mali na ɲɛfɔli kɛ ka kɛ a ka waleyaw ma wulikajɔ minnu bi n'o b'a bolo ka ɲɛsin n'u ka wale ni bamajawale kɛbaw ma furancɛla fanga yɛrɛ sera ka baaraba minnu kɛ ka diɲɛ labɔ a kalama wa min wana tɛmɛ ka bɔ fana jamana minnu bɛ kɛ kɛnɛ kan ye n'an'olu bɛ ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ an n'olu na ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka hakilina falen kɛ job ko lajɛ in ko kunba de bɛ a la ko la kɔni ale na taa ni mali delegation ye yen ni ala sɔnna ma min ye mɛ kalo nata ye ale kɔnɔna na minisiri min bɛ kalanko kunna n'o ye sanayɛlɛ kalanso kow ye o ko k'olu tun bɛ irisilakaw fɛ yen min ye marisi kalo tile 19 ka taa se tile 16 ma sanayɛlɛ kalanso minnu bɛ yen olu ni irisilakaw bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo baara la irisilakaw fɛ yen u ka dugu min bɛ yen sa n'u b'a fɔ ma ko Leningrad dɔw b'a fɔ ko Saint Petersburg Vladimir Putin yɛrɛ ye maire y'a kɛ dugu min na o jɛrɛ in kɛra ye mali kelen kun tɛ kɛnɛ kan mali niger la guinée burundi olu kalanfa ɲɛmaw n'u kalamɔgɔw sa u ni minisiri olu de ɲɔgɔn sɔrɔ irisilakaw y'a yira k'a fɔ ko bɛn na kɛ unu ni jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sanayɛlɛ kalansow ka sɛgɛsɛgɛli n'u ka ɲininiw wa fana u y'a yira fana k'a fɔ ko ni ala sɔnna ma min ye programuw ye kalanko kalandenw taali n'u segili u ka université baw kɔnɔna na Saint Petersburg ko ka kɛ ni seko ni dɔnko ye ka fara min ye waati yɛlɛma ko kan fo ka taa se subahana masun ko ma ko bɛɛ lajɛlen laɲini kɛra ko in kɔnɔna na minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye n yɛrɛ tɔma ye Abdul Kasim Fɔnba ale y'a yira conseil des ministres la k'a fɔ ko min ye ndulati min kun fɔra n'o ye bolola ndulati ye sa n'an k'a ma ko tournoi international de l'amitié mugutini cɛmanin minnu si ma san 18 sɔrɔ ko mali wulila k'i jɔ ni jɔnjɔn y'a fila bɛɛ la koyi k'an ye musolakaw fɛ yen an ye se sɔrɔ ka kɛ fɔlɔ ye cɛlakaw fɛ yen k'an ye se sɔrɔ ka kɛ fɔlɔ ye ko jɛrɛ in yɛrɛ kɛkun tun ye min ye ko n'ala sɔnna ma min ye an ka npogotigininw ye olu taatɔ don coupe du monde na n'o o bɛna kɛ cɛmanw olu taatɔ don afro basket la u ka u si ta ko a kɛra o de kama olu bɛ se k'u labɛn cogo min ko wa ko jɛrɛ in min kɛra mali kɔnɔna na ko a kɛra jɛrɛ duman ye sabula mali tun bɛ yen lagine nana min ye Tunisie ni Senegal k'olu bɛɛ lajɛlen nana kɛnɛ in kan ko jɔnjɔn in kɛnɛ kan min ye ɲɔgɔn dan olu bɛɛ lajɛlen bannen musolakaw fɛ yen mali kɔni wulila k'i jɔ ni jɔyɔrɔ fɔlɔ ye npogotiginin min bɛ yen n'o bɛ kɛ siniɲɛsigi basket ko la fana k'o fana bɔra mali la maa min bɛ yen fana n'o fana tɛgɛ ka di kosɛbɛ n'o bɛ se basket yɛrɛ celu dasiri la ko o fana bɔra mali fɛ yen trophée min bɛ yen sa n'o ye jɔnjɔn ye k'a jira k'a fɔ ko kamalennin min n'o kɔni ni bɛɛ lajɛlen ye n'o siniɲɛsigi kamalennin don révélation o bɔra laginɛkaw fɛ yen min ye meilleur marqueur ye sa ani fair play tinisikaw olu ye wasa don la ka taa ni o ye ko tournoi in ko a y'a to denmisɛnninw ka ɲɔgɔn dɔn k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka hakilina falen-falenw kɛ ko kuma tɛ mali yɛrɛ bɛ degun min kɔnɔna na nin waati in na wa k'o tɛmɛnen kɔfɛ fana min ye farikolo ɲɛnajɛ n'o basketikɛlaw ye k'olu fana ye kibaruyaw caman falen-falen wa keba k'u ko ka nin kɛ laada ye dɛ 200 millions n k'o de donna a la n'i ye maaw wele k'u ka nin fɛ e de b'a bɛɛ ta u ka dumuni u ka taa ni ka segin i kɔni tɛ min ta u ka billet n'u ka avion n'u ka fɛnw ye i b'i jɔ i jɔyɔrɔ la dogo ko jamanaw ko k'a dayɛlɛ fana jamana wɛrɛw sen bɛ se ka don a la cogo min a kana dan ni jamana ninnu dɔrɔn ma ko kɔnɔwarikaw olu kun labɛnnen don u kun kan ka na nka dernière minute de la u ka denmisɛnnin ninnu caman bɛ yen u bɛ examen labɛn na k'o kɛra olu la u ma na k'u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana tɔw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka na cogo min na nin ko in ale kɛnɛ kan o bɔlen kɔ yen farikolo ɲɛnajɛ minisiri a ko ko min ye ndulati kɛnɛ min bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko Stade Umaru Konate ale ni Katikaw ka Stade Omnisport k'olu kurumokali kan ka kɛ nin kalo in avril kalo in tile 15 a n'a tile 30 ko yaasa ka se ka nin don farikolo ɲɛnajɛ la jamanakuntigi Colonel Asimi ale ye fɛɛrɛ ni dabali tigɛ an ka ndulati yɔrɔ kɔrɔ minnu bɛ yen k'u dilan k'u ɲɛ k'u kɛ ka bɛn keba ja Umaru Konate ɲɛna koyi ko cabine sportive bɛɛ b'a la sisan salon VIP wa yɔrɔ caman Katita ayi n'i ma fili u b'a fɔ k'u taara ta yɔrɔ wɛrɛ ko ka n'a sigi de ko n'Ala sɔnna a ma ninnu kurumo kariliw olu kan ka kɛ jamana ɲɛmaaw u ye musakaba don nin ko ninnu na yaasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min min ye farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ baaraw kan ka kɛ yɔrɔ min na n'a bɛ fɔ o ma ko administration bâtiment o bɛ yɔrɔ ninnu fila bɛɛ lajɛlen na sadi fila in bɛɛ lajɛlen fana bureau belebelew b'a la salle de réunion bɛ a la min ye salon VIP ye a la
biye feere yɔrɔ ka taa fara salle technique kan nin bɛɛ lajɛlen bɛ a yɔrɔ fila bɛɛ lajɛlen na ministre kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale y'a ɲini conseil des ministres fɛ a kurumbo karilu ka kɛ nin avril kalo tile 15 ale ni avril kalo tile 30 o na kɛ ka don jamanakuntigi sabula a tɛna na k'ale kɔ ale yɛrɛ na ye a kɛnɛ kan ministre min bɛ sɛnɛko kunna o y'a jira conseil des ministres la ko olu kɔni kun taalen no lajɛla k'a fɔ ko olu bɛna fɛɛrɛ ni dabali dɔ sigi sen kan fɔlɔ min b'a to an ka sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min sɛnɛ yɛrɛ kɛyɔrɔw sɛnɛ kɛminɛnw fɛɛrɛ ni dabali minnu bɛ tigɛ sa yaasa ka se ka sɛnɛko yɛrɛ kɛ an ka se ka nɔ bɔ a la kosɛbɛ ko o baaraw ale y'olu kɛ o baaraw kan ka taga sira minnu fɛ a ye ɲɛfɔli kɛ o la a y'a jira k'a fɔ ko kalan kɔni kan ka kɛ yan mali kɔnɔna na ale ni mali togodaw bɛɛ lajɛlen na baara kɛcogo ɲuman min ye sɛnɛkɛlaw ye u bɛ se k'u tɛgɛ nɔ cogo min ka baara ɲuman sɔrɔ ka se ka baara kɛ o la sa ko min ye ɲinan u bɛna sɛnɛkɛla ba 6 ɲɔgɔnna ta ka kalan kɛ olu kunna min ye sɛnɛdegelaw ye fana k'olu fana fara ɲɔgɔn kan chef d'équipe ni contrôleur ni agent ninnu bɛɛ lajɛlen sa k'u bɛna olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baara in k'a bɛ daminɛ min ye avril kalo tile 15 a bɛ kɛ samankɔkaw fɛ yen yaasa sɛnɛ taabolo o bɛ se ka yɛlɛma cogo min ministre a y'a jira fana k'a fɔ ko u tun bɛ lajɛ dɔ kɛnɛ kan n'o ye 16e réunion programme régional ye o min kɛra an yɛrɛ fɛ yan Bamako nin kalo o kan ka kɛ an fɛ yan sɛnɛko ta nasira la min ye sɛnɛ baara bolo min kɛ an ka farafɛ an fanfɛ bolo fɛ ka ɲɛsin kɔɔri ko ma avril kalo in tile 22 ka taa bila tile 25 la ko baara kan ka kɛ yan kɔɔri a bɛ se ka tɔnɔbɔ cogo min ka kɔɔri sɛnɛ ka kɔɔri kɛ ka ɲɛ cogo min na jamana 8 ko de bɛ jɛkulu in kɔnɔna na jamana 8 ninnu bɛɛ lajɛlen sa Benin b'a la Burkina Faso Cameroun Côte d'Ivoire Mali Chad ani Togo ko lajɛ in kɛkun kɔni ye min ye o ye seko ni dɔnko mun bɛ maa tɔw la hakilila falen minnu bɛ se ka kɛ yaasa kɔɔri ko bɛ se ka ɲɛ cogo min ale ni kɔɔri bayɛlɛmali ko ninnu olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ jamana 8 fana bɛna o hakilinaw kɛ ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma yaasa u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔɔri ale baarali la jamana ninnu kɔnɔna na k'u tɛna da o fana ma fana min ye san nataw la ye sa kɔɔri ko yɛrɛ bɛ se ka sen sɔrɔ cogo min ni jamanaw yɛrɛ bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ni a ye ko u bɛna nin bɛɛ lajɛlen sigi sen kelen kan min ye kɔɔri ye farafinna kɔnɔna na a sɛgɛnnen don kosɛbɛ ka sababuya kɛ kɔɔri ko yɛrɛ baara kuma ka ca kosɛbɛ a bɛ kɛ yɔrɔ minnu na a n'a kɛminɛnw ko nin fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna lajɛ sa yaasa ka se ka ɲɛ sɔrɔ a la ministre ale kɔni ye conseil des ministres labɔ o kalama ministre min bɛ baara ni baara dege kunna ale ye ɲɛfɔli kɛ k'a jira k'a fɔ bi ko min ye an ka jamana kɔnɔna na k'u bɛna fɛɛrɛ ni dabali tigɛ sa yaasa maa minnu bɛ yen n'olu tun bɛ minisuma kɔnɔna na n'u bɔra u ka baaraw kana na tiɲɛ u bolo cogo min k'u ye fɛɛrɛ ni dabali sigi san 2024 san 2026 k'u bɛna o sigi sen kan yaasa ka se ka o mɔgɔw lajɛ baara ni baara dege hukumu kɔnɔna na u bɛ se ka u ta cogo min na minnu bɔra minisuma la ko olu fana kan ka fɛɛrɛ ni dabali kan ka tigɛ u ye yaasa baara mun bɛ yen u bɛ se ka olu kɛ cogo min n'o bɛ nafa ɲɛ minisuma ale taalen kɔfɛ u ka sigiyɔrɔw bɛɛ lajɛlen na min ye baara ni baara dege minisiri ye fana na kimɛli kɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ a maaw bɛ se ka kɛ cogo min na sɛbɛn min filɛ nin n'o jira la conseil des ministres la sa u y'a jira k'a fɔ ko o kɔni kɛra lajɛ ye lajɛ min n'o kɛra atelier dɔ senfɛ min sigira sen kan décembre kalo tile 12 san 2023 yaasa ka se ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ale ni minisiri minnu b'a ko kunna u k'u hakilina di u y'a jira k'a fɔ ko halisa o minisiriso kelen kɔnɔna na ko maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ko ka olu don ba la baarako ni baara dege ko ta nasira fɛ u y'a jira k'a fɔ ko o ko hukumu kɔnɔna na minisiriso yɛrɛ ye fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan sa maliyɛn minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se ka nafa ɲɛ u faso ye cogo min na baara ni baara dege ko hukumu kɔnɔna na ko maliyɛn min sigilen don kɔ kan olu ka minisiriso ale ni ale yɛrɛ ka minisiriso olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka o baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye sifinw ka minisiri fana ye k'o fana bɛ a la diaspora maaw maa minnu bɛ olu la sa k'a kɛ kun ye ka se k'u dɔn minnu bɛ se ko la minnu bɛ se ka ko ɲɛnabɔ baara ni baara dege hukumu kɔnɔna na ka se ka baara kɛ i yɛrɛ ye ale ni ka baara dayɛlɛ i yɛrɛ ye sifinnakaw olu tɔgɔ la k'olu maaw ko u n'olu ta bolofara 4 don bolofara 4 minnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na sa u na se ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa maa minnu bɛ yen bi ni olu bɛ baara kɛ n'u maliyɛnw don n'u bɛ kɔ kan n'u bɛ baara kɛ olu bɛ se ka na cogo min na farajɛla fan o fan ka se ka mɔgɔw kalan min ye dunanjigiso olu baara kɛ cogo la sa min ye dumunikow la fo ka taa se programme mun ma sa n'o yɛrɛ bɛ tali kɛ plateforme digitale la n'o ye subahana mansinw kɛcogow ye ko ale ni banque de compétence diaspora yɛrɛ
bɛ se ka don o hukumu kɔnɔna na cogo min na ka se ka kɛ ka nafa ɲɛ an ka jamana ye maa minnu bɛ yen n'u ye san caman kɛ kɔ kan n'u bɛ se ka nafa ɲɛ jamana ye u y'a yira fana k'a fɔ ko kunnafoni di ko fana ko o na kɛ a ko la yaasa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen ɲɛsigi minisiri min bɛ sɔrɔ ko jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko marisi kalo tile 28 san 2024 olu tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ yen min ye UEMOA ye ale ka lajɛ o tun bɛ yen lajɛ in ye tali kɛ min na sa salon baara minnu kɛra ka olu kimɛliw kɛ UEMOA yɛrɛ b'a fɛ ka mɔnɛ bɔ min kɛ ka baara min kɛ ka taa ɲɛfɛ u y'a yira k'a fɔ ko n'o y'a sɔrɔ sɔrɔ ta nasira fɛ ko UEMOA ko a tun bɛ 5 ani buruburu 7 la ko ɲinan san tɛmɛnen kɔni kɔnɔna na ko degun dɔw yera a la a ka fɛnw jiginna kosɛbɛ ka na 7 ani buruburu 7 la ko sen ta ko u y'a yira k'a fɔ ko san 2024 o kun taara yɛrɛ san 2022 ko kun taara yɛrɛ sɔrɔ buruburu 7 buruburu 4 na ko sɔrɔ ko ni o ko bɛɛ lajɛlen ko kimɛra UEMOA fɛ laɲini ye min ye sa dɔ bɛ se ka fara nin kan cogo min na degun minnu bɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ olu bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ waati yɛlɛma ko kunna ale ni sigida lakana ani yiriwali kuntalajan kunna ale fana ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu ye zoforɛw ye olu ka concours d'entrée k'o kɛra concours d'entrée in a bɛ tali kɛ ekɔliso min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko colonel Jean Jigi Keyita la Tabakɔrɔkaw fɛ yen ɲɔgɔndan min kɛra sa ko a kɔni ye tali kɛ kɛnɛ ni jɛ kan i bɛna ka n'a lajɛ i bɛ se ka min kɛ ko a ɲɔgɔndɔn kɛra kalo janvier kalo tile 6 ka taa bila tile 7 la min ye Kayikaw fɛ yen Sikasokaw fɛ yen Tombouctou Gao ale ni Bamakɔ district ko min ye maa minnu sen yera ɲɔgɔndan in na sa o ye maa 4,289 ye ko olu de taara agent technique des eaux et forêts la maa 3,988 olu taara cycle technicien des eaux et forêts la maa 8 candidat 8 agent technique des eaux et forêts olu ka tali kɛra o kɛra olu hukumu kɔnɔna na ko correction bɛɛ lajɛlen kɛlen sa ani ka candidat ka sɛbɛnninw bɛɛ lajɛlen lajɛ ko moyenne la dɔgɔmani ko o bɛ tali kɛ 10/20 na ko o y'a to u sera ka classement min kɛ ka min sɔrɔ maa 50 ko o de taara cycle agent technique des eaux et forêts la maa 40 o taara cycle de technicien des eaux et forêts la maa 10 n'o ye agent technique ye olu taara sa u ka dossier u bɛ tali kɛ cycle de technicien des eaux et forêts la ko a lisi catégorie bɛɛ lajɛlen ka lisi ko olu ni jaabiw bɛɛ lajɛlen o kan ka bɔ ni avril kalo in tile 4 ni Ala sɔnna a ma ko o bɛna o yira bɛɛ lajɛlen na contingent kura ko olu fana bɛna u labɛn o la sa yaasa ka se ka n'u ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ minisiri min bɛ seko ni dɔnko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a yira k'a fɔ ko biennale o tako o segin kɛlen o kan ka na san 10 a jɔlen kɔfɛ k'o tako fɔlɔ kɔni kun sera Moptikaw fɛ yen Mopti sa min ye juillet kalo tile 6 ka taa sa tile 16 la ko baaraw sera ka kɛ yen ko y'a to biennale segira ka na Asimi ale ka wulikajɔ ni gouvernement ka cɛsiri kɔnɔna na tulon dayɛlɛli n'a datuguli k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ Sogɛli Kokala Mayiga bolo Moptikaw olu fɛ yen ko wa ko Mopti ta bannen ko jɛrɛjɛkulu in maaw y'a yira k'a fɔ ko siɲɛ wɛrɛ ta ko k'o di Tumutu ma Tumutu ale de kan k'a labɛn san 2025 an dun bɛ san 2024 na jɔnjɔn min kan ka di Tumutu ma n'a kan ka baara kɛ cogo min na minisiri ko k'ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka taa Tumutukaw fɛ ka t'o baaraw bɛɛ lajɛlen lajɛ o b'a yira k'a fɔ ko Tumutu kan k'i labɛn yaasa ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ Moptikaw y'a kɛ cogo min na ko n'Ala sɔnna a ma ko o baaraw kan ka kɛ cogo min n'o ye biennale artistique culturel ye Tumutukaw fɛ yen ko jɛ ka kɛ a ka se ka fɔ ko o baaraw fana daminɛna sabula min ye ale yɛrɛ minisiri ye a taara ka taa jɔnjɔn d'u ma ko Tumutu nana baaraw daminɛ minisiri min bɛ sɛnɛ ani bagan marako kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil des ministres ladɔnniya k'a fɔ ko jɛrɛ 21 na n'o o bɛ conseil d'administration international de recherche de développement kan sɛnɛko ta nasira la sa jamana minnu b'o la sa n'o ye an fanfɛ jamanaw ye Benin Burkina Côte d'Ivoire ani Laginɛ k'olu ka lajɛ ko o kɔni o 21 na ko o kɛra min ye marisi kalo tile 28 ko a ko ɲɛmaayaba yɛrɛ o kɔni tun bɛ Beninkaw ka minisiri b'u ka bagan mara ni sɛnɛko kunna k'o de y'o kɛ min ye jɛrɛ 23 in ye sa k'u y'a yira k'a fɔ u ka maa mafalenw bɛɛ lajɛlen kɔni ye kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ Guinée a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni ka baara dɔw sigi sen kan ale ni Burkina yaasa min ye jɛrɛ 22 in ye o ko bɛ se ka tɛmɛ cogo min na minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna ale ni
ale ye conseil de ministre la dɔnniya k'a jira k'a fɔ bi ko bana minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ k'olu ko bɛ cogo min a y'a jira k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ coronavirus kɔni o tɛ ka mɔnɔ bɔ wɛrɛ kɛ tuguni ni maa tɛ ka minɛ o la k'a fɔ ko bana in b'o o la ko min ye dengue ye ko kɔni ko bɛ ka dɔ bɛ ka fara o kan dɔɔni dɔgɔkun tɛmɛnen ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu kan conseil de ministre président ko ko a bɛ a wele bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko maaw k'u hakili t'u yɛrɛ la tangani baara minnu bɛ se ka kɛ ka kisi bana ninnu ma sa ko mɔgɔw k'olu bɛɛ lajɛlen matarafa Bamako avril kalo tile 3 san 2024 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali conseil de ministre ni y'ale ko la kumabaw ye an sera ka minnu da aw tulo ka bi sɔgɔmada in na Kebajalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn Amara Nuhu Keyita k'i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn n'Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka kibaruya kura d'aw tulo kan min ye sufɛ fana nɛgɛ kanɲɛ 21 an na débat politique ale fana kɛnɛ sigi Ala ka tile hɛrɛ caya Ala ka sababu ɲuman k'an ye Ala ka bɛɛ lajɛlen kisi tile tɔɔrɔ ma